An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nanzara san kalo fɔlɔ ye janvier kalo ye bi o tile 7 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye lasiri laban ye bi o tile 4 ye jace la san kalo 6 no hijira san 1443 san do dɔw de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo la kunungo jariwale tigilamaw wulila ni k'u kunda Bamakɔ kura kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na n'aw hakili b'a la ntɛnɛ tɛmɛlen jɛnɛ marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Dorobugu wulikajɔ kɔni taara ka ɲɛsin o ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi Imam Mahi Watara ale kɔni ye wele dɔ bila jamana ɲɛmaaw ma ka se ka kangarida kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Bamakɔ suguba la jagokɛla minnu bɛ feere kɛ sira dangɛrɛdaw fɛ wulikajɔ dɔ taara ka ɲɛsin olu ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Sevara musolakaw kɔni y'a yira ka ko Mopti maire kɔni wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma ko olu ma jɛn o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Dr Umar Margo ale bilali ko min kɛra sigida nana programme n'o bɛ tali kɛ Ture la ale ɲɛfɔli la ko la ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ministriw ladala ko la u bɛ ɲɔgɔn ye ba kɔni kɛ araba n'a bɛ fɔ a ma ko conseil des ministres o min kɛra araba tɛmɛlen na u kɔni ye sɛbɛn dɔ kɔni tɛgɛ nɔ bila kɛ n'a bɛ tali kɛ rapport international o tɛ dɔwɛrɛ ye o bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ diɲɛ jamana dɔw fɛ ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin an ka kuranko ma kuma kɔni fanba bolila musakako kan musakako min n'o bɛna kɛ wulikajɔ ye ka ɲɛsin an ka kuranko ma o bɛ se ka sabati cogoya mun na jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma association internationale de développement u n'olu kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma dɔw kɔni kɛ olu ka baara kɔni tɛ dɔwɛrɛ ka se ka wulikajɔ kɔni ta ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ jamanaw fɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma a yirala k'a fɔ ko Mali ni jɛkulu ni kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ u kɔni bɛna juru dɔw kɔni don Mali la juru bɛ taa se CFA wari miliyari 15 n'a kunkanfɛn o kɔni juru bɛna don Mali la juru ta kun tɛ dɔwɛrɛ wulikajɔ kɔni bɛna ta ka ɲɛsin an ka kuranko ma gɛlɛya min bɛ ta ka ɲɛsin an ka kuranko la olu ka se ka ban cogoya mun na an bɛ dugawu de kɛ ni hakilina mun talen filɛ nin ye ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana kuranko ma n'an bɔra ye kunungo ɲɔnɔ marabolo la dɔgɔfere marabolo min n'a fɔ ma Bamakɔ kura jariwale tigilamaw kɔni wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin malo gosila dɔw ma yen nɔ a kɛra tu ɲɔgɔnnaba de ye kunnafoni y'a yira ko dusulakaw kɔni wulikajɔ kɔni ta ni k'u kungɛn u ni dusulakaw kɔni karila ɲɔgɔn na ko ma tulu tigɛ dɛ yasa ka priorité d'a ma karamɔgɔ Abdulaye Kulibali t'a ɲɛfɔ an ye Sidiki Kulibali y'a fɔ cogo min na kunungo alamisa n'o bɛnna janvier kalo tile 6 ma 2022 san dɔgɔfere marabolo kɔnɔna na wulikajɔ kɛbaaw n'o ye jariwala tigilamaw ye y'u kunda dɔgɔfere dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Bamakɔ kura i bɛ bɔ Banamakura kaw 1 na ka tɛmɛ jida fɛ k'i kunda Bamakɔ kura kan n'a hakili b'a la novembre kalo kɔnɔna na u ye sumajɛniba kɛ nin dugu kɔfɔlen in na k'a daminɛ o la fo ka na se nin waati laban in ma sanga ni waati bɛlɛnnen kɔnɔna na u bɛ wulikajɔ ta ka ɲɛsin Bamakɔ kura dugu ma u kɛra sababu ye dɔgɔfere marabolo kɔnɔna na donsolakaw olu ka fara ɲɔgɔn kan ka dugu in kɔlɔsili kɔni k'a kɛ diɲɛ ma don o don u bɛ ka dugu in kɔlɔsi dɔgɔfere dugu laban ka taa su la commune fɛ o ye Bamakɔ kura ye o ni dugu min bɛ Danbɔ n'o ye Sogolo dugu laban ye o ye Suraka Sengo ye an b'a la ka fɔ sanga ni waati bɛlɛnnen kɔnɔna na jariwala tigilamaw kunnafoni na u bɛ bɔ fanfɛlaw de la ka na Bamakɔ kura kɔnɔna na kunungo u ye wulikajɔ kɛ k'u kunda Bamakɔ kura kan o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'o ye donsolakaw ye olu bɛ ka malo dɔw gosi o malo gosi kɔnɔna na jariwala tigilamaw wulila k'u jɔ k'a fɔ ko malo in kɔni k'a baara tɛna kɛ u kɔni wulila k'u kunda malo gosilaw kan donsolakaw n'u kɛra ɲɔgɔn na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko donsolakaw la ko maa sababu ɲɛngo olu kɔni jɔngɛna dɔɔni kisɛw ye dɔw sɔrɔ ka dɔw se jɔngi ka sanga ni kunnafoni ko jɔngida ninnu kɔni ma kɛ jɔngida jugumanbaw ye nka wulikajɔ kɛra donsolakaw fɛ ka se ka jariwala tigilama ninnu k'u gɛn ka tila ka tɛmɛ ni malo gosilen ye donsolakaw y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu bɛ baara min na ka se ka fu sira danna wa u ka baara ti dabila ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ donso ka wulikajɔ ye kunungo malo in bɛɛ gosira fo k'a ban pewu u y'a yira k'a fɔ nin waati laban ninnu na dile kura bɛ ka don olu fɛ malo fɛn fɛn bɛ o yɔrɔw de la n'olu kan ka gosi u bɛ wulikajɔw bala yɛrɛ ka se k'u ka malo gosi o waati kelen kɔnɔna na kunnafoni b'a la ka cari ka yira k'a fɔ jamana lakanabaaw k'u ye wulikajɔ daminɛ yɔrɔ dɔw la nka dɔgɔfirina mara kɔnɔ bɛ olu kɔni ka fɔ la olu tulo b'a la nka i ka dɔn u tɛ ka yeli kɛ fɔlɔ nka fɛn min kɔni bɛ yen
olu bɛ wuli ka jɔ ka malo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu selen tɛ ka gosi dodo kɛlen bɛ ka cɛsiri ni baara boloda olu bɛ se ka gosi cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya ala k'o sabati Siri Kulubali yarabi ala k'o dugawu minɛ ni hakilina minnu filɛ nin an ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ wuli ka jɔ ka ta ka ɲɛsin ninnu ma yaasa gɛlɛya bɛ jamana fan o fan o bɛɛ lajɛlen ka se ka ban cogo min na n'an bɔra yen n'a hakili b'a la jɛnɛ marabolo dugu bɛ Dorobugu fɔ wuli ka jɔ taara ka ɲɛsin o ma ntɛnɛn don ko jɛnɛ marabolo den dɔ bɛ yen nɔ ale sigilen bɛ Espagne Burama Jara ale b'a hakilina di nin ko in na an k'a lamɛn. N tɔgɔ ye Burama Jara n bɛ Espagne mais ne ye jɛnɛ mara mɔgɔ ye quoi Dorobugu n'an ko yɔrɔ a man jan ɲɔgɔn na ne ko Dorobugu ko Malebugu mais bi ma kɛlɛ in bila sen na Mali ɲɛmɔgɔ dɛsɛnɛ k'i kɔfilɛ an ka yɔrɔ la san joli donsow bɛ kɛlɛ la mara ninnu na k'a ta Masina Ɲɔnɔ Bɛnɛ Bayangara Sorowasiw yɔrɔ ka dɛsɛ Sorowasiw mɔgɔ t'an ka yɔrɔ la quoi colonel cɛ duuru bɛ jamana min ɲɛmɔgɔ la o jamana dugu dɔ man k'a sigi ka tulo ka dɛsɛ o ti dɛmɛ quoi Malebugu minɛnen bɛ sisan kalo joli Malebugu minɛnen bɛ Malebugu ma dɛmɛ ka sigi k'a filɛ Ɲɔnɔ mara minɛnen bɛ ka Ɲɔnɔ malo bɛɛ jeni k'a ban fɛn ma fɔ ye Masina mara bɛ kɛlɛ la sisan san joli jɛnɛ mara bɛ kɛlɛ la sisan san joli jɛnɛ mara mɔgɔ bɔra k'i bɛ manifestation kɛ gouvernement ko k'i kana bɔ k'i k'i sigi k'i kunna y'i sigi o bɛ ɲini ka taa kalo fila ko la sisan Malebugu bɛ degun kɔnɔ colonel cɛ duuru bɛ jamana ɲɛ o dugu de bɛ minɛ fo ka taa dugu lebu ka dugu dɛsɛ dugu ti magoɲɛ Dorobugu mankan min kɛlɛ sisan Dorobugu bɛ jɛnɛ Sofara Kuwakuru Dorobugu b'o fulancɛ la quoi Malebugu fana b'o fulancɛ kelen de na quoi kɛlɛ bɛ kɛlɛ yɔrɔ min sisan a b'o fulancɛ kɔnɔ mais Sorowasiw b'o fulancɛ bɛɛ la Sorowasiw bɛ Sofara Sorowasiw bɛ Kuwakuru Sorowasiw bɛ jɛnɛ mais kɛlɛ bɛ kɛ Sorowasiw bɛ yɔrɔ Sorowasiw foyi tɛ na ne Sorowasiw tɛ parce que o yɔrɔ mɔgɔ tɛ ɲɛmɔgɔ la donc mɔgɔ t'o yɔrɔ la colonel cɛ duuru fɛn filɛ ɲɛmɔgɔ la n'o kelen kelen min bɛ ka dugu yɛrɛ minɛnen don a yɛrɛ bɔ dugu minɛnen don k'a somɔgɔw bɛ yen bilahi nin tɛ ka kɛ cogo si la quoi jamana tentigi de bɛ fɛrɛ ka ban n'o tɛ dugu bɛ bɔ bolo la Mali faama ni min kɔfilɛ a ma ɲi dɛ mais fɛn min bɛ ne ka kamana gan an ka yɔrɔ mɔgɔ min bɛ téléphone la ko an b'an ka fanga kɔ fanga mɔgɔ tɔw la ko maa tɛ ɲɛmɔgɔ la a ko a bɛ fanga kɔ ne m'a dɔn a bɛ fanga façon min kɔ parce que ni donso kun tɛ bi réunion ba min bɛ ka Bamakɔ bi sɛbɛn sɔrɔ a dabila la quoi donso bɛ Bamakɔ ni gɔlɛya cɛ ni donso wulila k'i jɔ sisan san joli n'o tɛ sɛbɛn kɛlɛ dun bɛ Bamakɔ quoi nin sigi min bɛ ka donsow filɛ san joli sisan donsow bɛ kɛlɛ la mais gouvernement dɛsɛ nin bɛ i bɛ gouvernement wele ka dɛsɛ a dɛsɛ nin bɛ ka mɔgɔw magɛn kɔngɔ bɛ denmisɛnw fa kɔngɔ bɛ cɛkɔrɔbaw fa mɔgɔ bɛ ɲini ka furaburu dun gouvernement dɛsɛ nin bɛ ka wuli ka taa kɛlɛ bɛ yɔrɔ min ka taa wolu bɔ bolo la colonel a basi filɛ nin moti jɛnɛ mara mɔgɔw k'i bɛ manifestation k'i taara a ye cɛ bila ka na ani jɛnɛ cɛkɔrɔbaw ni jɛnɛ ɲɛmɔgɔbaw i kumana an ka jeunesse ye kɛlɛ lajɔ o manifestation jɔlen ni sisan cɛ a bɛ ɲini ka kalo fila ou bien kalo saba bɔ don o don i b'a fɔ ko mɔgɔ dɔ f'a la n'a fɔra ko colonel cɛ duuru bɛ jamana ɲɛfɛ n k'o ye kamana gan ye. ni tun bɛ tali kɛ Burama Jara la Espagne a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ ka ta ka ɲɛsin an ka jamana ma yaasa jamana bɛ se ka bɔ bolo la cogo min na ala k'o sabati n'an bɔra yen Imam Mahi Watara ale kɔni ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma ko jamana kɔni bɛ ka taa taasira min fɛ k'a ye k'a fɔ maa o maa n'olu ye wulikajɔ kɔni kɛ jɔyɔrɔko baaraw kɔni mana daminɛ ko a bɛ ta k'a lajɛ maa minnu ye wulikajɔ kɛ ko ka jɔyɔrɔ kɔni d'olu ma ko jamana si tɛ se ka taa ɲɛ o kan kan Mahi Watara ye kuma min fɔ an ka lamɛn. E bɛ min fɔ a ye n'aw ma siran ala ɲɛ aw bɛ kungo sɔrɔ fanga tɛmɛ ni si t'a sɔrɔ parce que marifa b'aw bolo a ka tiɲɛ fɔ ka ko mɔgɔw bɛ boliboli la nɔfɛ maa si tɛ tiɲɛ fɔ a ye maliyɛn b'o cogo de la ni maliyɛn b'a ka nafa sɔrɔ walima n'a bɛ siran min ye kabini jamana in daminɛna yan hali sɔrɔsi kɔrɔ minnu ye coup d'état kɛ yan mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ fɔ fo sɔrɔsiw ka ko ten bɛɛ bɛ siran ko sɔrɔsiw k'olu man ɲi dɛ nka ne kɔni ta ye bilasiralikan ye ni aw ko k'a bɛ kɛ tɔɲɔnikɛlaw ye aw bɛ kungo min sɔrɔ a jamana ko la a tɔni bɛ dafiri aw bolo yan jamana ma taa yɔrɔ la fɔlɔ dɛ jamana ma sira foyi ta fɔlɔ u b'aw nege ni kuma minnu ye o ye catiribɔkanw de ye karisa ko a di risiw ma karisa ko ayi ko fara ka b'a kuma ne y'a fɔ ko tiɲɛ tɛ an ka jamana in fura dama kɛlɛ min b'a kɔnɔ o kɛlɛ in de bɛ sen na n'o ye ɲɛmɔgɔya nɔfɛ kɛlɛ ye parce que maa b'a fɔ ko n tɛ ɲɛmaaya ko nɔfɛ o si de tɛ ma se ka kɛ tiɲɛ ye illa man rahimallah maa kelen kelen ni e tɛ maa ko k'a ta ye jamana ko ye k'ale ta tɛ place ko ye o kuma in de ma se ka kɛ tiɲɛ ye maa si da Mali filɛ o de problème kɔnɔ n'o tɛ adamadi ka principe e yɛrɛ sabati bɛ nin de ka i dan bɛ nin de la hali ni président y'a dir'i ma o ka i man ka sɔn parce que e y'a dɔn e ka laɲini ye min ye a ma k'o ye fɔlɔ e ka laɲini ye min ye e tɛna se ka ko ye nin cogo in na i tɛna se ka taa n'a ye sira fɛ e bɛ ko min kan k'a kɛlɛ n'u nana e ta ka na dɔrɔn i k'a k'a ɲɛmɔgɔ ye e tun bɛ kɛ ka tɔw lagosi a kan cogo min na i yɛrɛ bɛna k'a ye o cogo kelen ka ye jamana jumɛn bɛ jɔ ta jamana yɛrɛ kuturu marali la u bɛ kumaba dɔw bɔ k'a bila a bɛ taa wolo ko ye nkalon ye o man ka kɛ abada bɛ segin o kan ka kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la tant que a bɛ ka taa ni Mali nomination de ye ko minnu ye kɛlɛ kɛ a t'a ɲini danayamɔgɔ kunda a t'a ɲini a ɲɛdɔnbaa kunda ko fo dɔrɔn karu ni karu de ye kɛlɛ kɛ ka karisa gɛn o tuma na diyagoya don place ka d'olu ma n'o don fo ka taa an sa kɛlɛ bɛ dabila a tɛ dabila dɛ
no do ba kan gouvernement non sigi do wara wuli ka kala damle ni kala dabla to mi fe o place soro parce que o ba jira sa ko kala de place di mama malla mali be ka tate sian trophée mo fla lu ni yoro jiskile o be ta fonctionne kuma do la kasoro hali concourté parce que kulu ye marfata bama ko takembe ni mi wula ka marché ni mi wula ka video ke ni mi wula tison ka keleke e fara be ta la poste la aw dum ko jamana ka ben aw ko jamana ka baski jamana be baski wala chukudi ngani o dama de kera nyemo ya critère mana ke dama ko mu ya abbe maskita asente wa fa abbe maskino de abbe skira no critère de anski le yana karsa on be kelela o ayni nin ma ni ngumben na ni ngeni nyemo ya ayni ndo ma jamana be jota chukudi jamana jmengi laka aka nomination keta jamana be avancer tantu na kila ni taye jamana ko yere hali kudeta kela yere emi adajuru nyemgo bibulu ni afrika blaoro do la tsika minge ni jamana ko yere do afoni tsin na ma wala blala ne ma keleke nyemgo ya kama ne ake jamana ko de kama mali nomination be ka ke chugomina jamana shite joka ate jamana jo ka fode soro simunu e marfata olu ni yoro jikaski olu de be bla posu bawla halni uno posu manga halna donia tula ni min donia kaka jamana de be dama kaka na kila ango ko en keleke jamana di keleke jamana iti keleke sara inyo no politique mo sorosio mama wula ka fanga koro kele ni ka kele ni jamana iti keleke sara ini be ni be ke keleke sara di ni tume taliga imam mahi watrala ala ga jamana basigi ni nga kulusuma namburai bamako sukuba konnana artisana mamunu mi ferega sira dankerenda ula olu koni ya yira ka fo ko musolaka ro koni wuliga jo taka nyeshi oluma kam olu bela jelen koni genga boyno kololu haklibe ami kan nga wuliga jo la ka nyeshi oluma ko tefe onyu ngawre ko lu soro few yesa ka priorité da mangu lame ne to imam ne kita ne be san bi sababo suguba in kono ya je na kutige ko be da kan nye kuma mi membi o de majani ne te muso in ko ne fi mayeta parce que seba le bi ka te manka be fuka sede irana ne sebe ala de ide aye sede irana parce que ni ko be na mo kan na folo chien e na atigu makuma e mu na atigu nyininga fo sede be mi na mo o kan na folo karishuina yore be fe ki ka sede irade ate mo la menga ala be mo la me wallahi alete ala bi ambe sugu ngona be san bi sababo dem sanu be o te barala de dem be ne rebulo ne mam ne fle ne san bi woro ni san sigi nte dem sen yede depuis musa tawole tambe nye ko be dakani na la yi soro be yoro me mai bis ne be sugu ba dunda la tieli min dona on ko am kan ko la ante fe ala dele o nyoko wore la tuni o de ato anya wele am be fe kan kuma fo nyina aka franka aka siga ko anya muso de se sabata to muso chama bana dem senu bana o te barala de ni dem senu be barala bi ne rete ke sugu ngona yam wallahi ine dembe kala min no te baradi la nu e bara so bi ne te ke an ko ni be ala deli ka ala kira deli muso inga sabali aka to an hasi ambe ta ko fe ante ski kitronga anya sara alala ante ski kitronga ne rete demsene mo te ski kitronga yoro furan ko ni ko dame yoro furan mo chama be jago fembu bolo wa juru ta de ka fere ko u alala te de an min filɛ ni an marchand te an be salen sara an be patanti wɛrɛw sara an kɔni b'an yɛrɛ dɔn jamana kɔnɔden an tɛ sonyani na an tɛ bengani na n'i ye kalan kɛ ni kalan ma ɲɛ i tɛna se ka taa bin mɔgɔ kan n'i ye kalan kɛ hali ni kalan ɲɛna n'i ma baara sɔrɔ o ye fu de ye donc ne hakili la n'i ye dɔnni min sɔrɔ ka t'i ka denbaya balo n'o ye o ye adamadenya nasira dɔ ye o ka fisa ko caman kɛli ye an kɔni an ye min ɲini muso in fɛ a ka kɛ ala kama a ka segin a kɔ sira bɛ sɔrɔ très bien ko sira tɛ sɔrɔ yan ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ ko mɔgɔ tɛ sira sɔrɔ bilayi ne fa sira yɛrɛ de tɛ Bamakɔ artisanat niveau in na yan nɔ hali sisan i bɛ se k'i jɔ ka 30 minutes kɛ polisiw b'u seko la an yɛrɛ b'an seko la walayi an gunnen don cogo min na ala de b'a dɔn kira b'a dɔn tellement que an bɛ siran faamaw ye mɔgɔ o mɔgɔ mana wuli ko anw o tɛ fɛn d'an ma an k'o kɛ o tɛ na fɛn bɔ an bolo n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ gɛn ka taa nin yɔrɔ in na yɔrɔ dɔ d'an ma kɛ suguba butigiw filɛ nin ye bi a bɛɛ bɛ 20,000 20,30 la o y'a sara ye kalo la a caution 20,000 30,000 10,000 a dɔgɔyalenba ye 5,000 ye i ka jagokun ye 10,000 ye i bɛ taa 1,000,000 ta butigi ta cogo di ni gouvernement ye sugu dɔ jɔ sisan ka di an ma a ka d'an ye an bɛ taa sisan sugu t'an bolo de bɛɛ b'a dɔn territoire sanfɛla danger don bɛɛ b'o dɔn mais si tu le sais n'i y'a ye mɔgɔ b'i ka vie risquer k'i ka baara kɛ o kan i k'a dɔn k'a fɔ ko n'a kɔrɔ de don Mali diplômé caman bɛ yen ne kɔrɔkɛ bɛ yen diplôme b'a bolo n kɔrɔkɛ 2 bɛɛ n dɔgɔnin bɛ a tilala kalan na ne ye kalan bila de pour que n ka se ka du ta an kɔni bɛ min ɲini muso fɛ a ka sabali a ka segin a kɔ an ka minɛnw ka ci an ɲɛna vraiment a man d'an ye fɔlɔ min kɛla ne yɛrɛ terikɛ 2 bɛɛ yɛrɛ faga ser'u ma walayi n'i y'a ye mɛ ka kuma bi dimine don bi nin de don ne terikɛ 2 bɛɛ yɛrɛ faga ser'u ma tellement que juru yɛlɛla o b'a kɛ cogo di o ka sabali an kɔni bɛ an b'an ka minɛnw kunna min bɛ kɛ kɔni an t'o dɔn ni tun bɛ tali kɛ sugu jagomisɛnnikɛlaw la u bɛ ka kuma in ta ko musolaka min ye wulikajɔ ta k'a bɛna ta ka ɲɛsin olu ma o musolaka in yɛrɛ a bɛ jɛkulu min na jɛkulu in tɔgɔ ye ko changement au Mali Siselakaw furumuso Aramata Sisoko an ka lamɛn ne tɔgɔ ko madame Sisi Aramata Sisoko denmisɛnninw bɛ ko tantiyara ka bɔ Atlanta États-Unis ne ye changement au Mali présidente
ne ka kuma fɔlɔ ye min ye n bɛ yafa deli maliyɛn bɛɛ fɛ parce que mɔgɔ caman m'a faamuya ou bien dɔw m'a faamuya u ka nana ko ka baga fantanw ma mɔgɔ minnu b'a dɔn réseau sanfɛ anw ka kɛlɛ fɔlɔ ye fantanw ka kɛlɛ de ni an y'an fɛn o fɛn kɛ ni mɔgɔ min tɔɔrɔla i bɛ se anw de ma an bɛ ti an jɔ i ye k'a fɔ k'u bagar'i ma ni mɔgɔ min sɛgɛnna dɛmɛ kan ka d'i ma anw de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan t'i dɛmɛ ala ni ala kira kama donc anw degera fantanw degɛli la parce que anw yɛrɛ ye fantanw ye parce que n'i kɛra maliyɛn ye ka ban i ye fantanden ye parce que maliyɛn bɛɛ ye kelen ye an b'a dɔn k'an ka jamana sɛgɛnna an ka jamana bɛ kɔlɔlɔ dɔw kɔnɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan jamana tɛ se ka jɔ ka ɲɛsin musow ma fɔlɔ ani cɛw minnu bɔra ka kuma bi k'a f'u ɲɛna u k'a lajɛ ɲɛ kɔnɔna na yan kɛlɛ bɛ k'an kɛ aw de kama aw de bɛ gudɔrɔn sanfɛ mobili bɛ yɛlɛ aw de kan aw de bɛ tɔɔrɔ aw de bɛ lajaba fɛɛrɛ de bɛ kan ka ɲini wasa aw ka kɛ yɔrɔ la min na aw yɛrɛ suturalen don aw yɛrɛ matarafalen don a bɛ se k'aw ka jago kɛ k'aw ka nafolo sɔrɔ aw yɛrɛ nin kama aw nana yɔrɔ fura de la ka yɔrɔ saniya o y'anw ka baara dan ye an fana ni mɔgɔ wɛrɛw de bɛ baara kɛ minnu ka baara ye ka mɔgɔw bɔ gudɔrɔn sanfɛ donc o tɛ se k'o faamuya kosɛbɛ parce que ne kɔni nana n ka vacances la ka yɔrɔ fura ne ta dan ye min ye furanna pelu ngaw ma ngo jamana tɛ jɔ ni musalaha ye jamana bɛ jɔ ni tiɲɛ de k'a ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna tabali o tabali bɛ nin sira in kan a tabali bɛɛ wulila parce que tabali tɛ sigi gudɔrɔn sanfɛ o fɔra an tɛmɛn'o kan ba o ye fɔlɔ ye filanan a b'a dɔn ko déguerpissement kɛra a mɛnna nɔ yɔrɔ nin ye mali kura de yɔrɔ an y'a fɔ ko mali kura in bɛ jɔ diyagoya ni n ko diyagoya a b'o faamu kosɛbɛ a diyara mɔgɔ ye a bɛ jɔ a ma diya mɔgɔ ye a bɛ jɔ wa an t'a to mɔgɔ si ka désordre bila gudɔrɔn sanfɛ n'i nana i ka tabali ye k'a sigi yan tabali bɛ taa ɲama na n'i y'a sigi giri kɔfɛ a b'a place la ni tun bɛ tali kɛ siselakaw furumuso aramata sisoko changement mali président no a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye okumu kelen na wulikajɔ kɔni bɛ sewarekaw fɛ yen nɔ mɔpti marabolo la seware musolakaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni wulikajɔ ta ka ɲɛsin u ka maire ma a ka se ka yɔrɔ dɔ kɔni di olu ma u bɛ se k'u ka jagow kɛ yen nɔ cogoya minnu na ko maire kɔni ye yɔrɔ dɔ yira k'a bɛ n'o yɔrɔ di olu ma tile se kuncɛ fɛ ko maire nana wulikajɔ ta k'a bɛ n'o di muso jɛkulu wɛrɛw ma min tɛ olu ye ko a yɔrɔ kɔni k'a tɛ di da olu tɛ jɛnɛ bi u tɛ jɛnɛ ye sini an ka musolakaw lamɛn ne tɔgɔ ye Wurikiya Koni ne bɛ Sevare ale ni Mopti n'i y'a ye aw wulila ka se maire bara aw nana yan nɔ yɔrɔ nin bi sugu kɔnɔna de la sugu ta de don yɔrɔ nin depuis aw ma wolo anw bɔ bi sugu la a bɛ san 100 bɔ an yɛrɛ donna sugu kɔnɔ a bɛ san 30 ni kɔ bɔ donc o la an bɛ k'a ɲini ka place d'a ma pour que an bɛ se ka feereli kɛ cogo min surtout an ka jɛgɛtigiw sigilen don bitigiw da la jɛgɛwusutigiw sigilen don carré kɔnɔ hali ni k'i bɛna don INPS carré kɔnɔ sigiyɔrɔ ti jɛgɛtigiw bolo sigiyɔrɔ ti feerekɛlaw bolo an ka musokɔrɔbaw wulila ka taa mairie la ko olu bɛ place ɲini u taara maire bara k'a ka place d'u ma k'u ka munumunu u ka sigiyɔrɔ la yɔrɔ mun ka d'u ye k'a b'a d'u ma u nana ka na yan yɔrɔ yira donc ni yɔrɔ nin an y'a mɛn ko a bɛna di ko association danaya mɔgɔw de ma donc k'olu de taara ɲini ko yɔrɔ dir'u ma biriki bɛ ka gosi ko yɔrɔ dira muso damadamani ma ko association danaya an dun bɛ yan nɔ an tɛ jɛn n'a ye sigiyɔrɔ t'an bolo yala ka taa di Manɛnkura musow ma ou bien Mopti musow ma an bɛ Sevare yan place t'a bolo a ka da anw musow ma ko yɔrɔ dira mɔgɔ wɛrɛ ma an dun ka jɛgɛtigiw an ka degun ka bon an bɛ siradaw de la mobili bɛ don minɛnw na mɔgɔw bɛ yɛlɛ minɛnw kan fɛn bɛɛ an y'a ɲini u fɛ gouvernement fɛ an ka faamaw fɛ u k'a kɛ ala jati kama u ka sigiyɔrɔ d'an ma an bɛ se ka sunsoro yɔrɔ min na an ti mɔgɔ tɔɲɔ mɔgɔ t'an tɔɲɔ n'a nana fɔ an hakili bɛ min na promesse taara an ye k'a dira mɔgɔ wɛrɛ ma an t'o faamu an ti jɛn n'a ye bi an ti jɛn n'a ye a ti bɛn an ma bi a ti bɛn an ma a y'a di minnu ma u ti muso ye ka tɛmɛ an kan n'u ye muso ye an fana ye muso de ye an ti muso wɛrɛ ye i y'a mɛn wa m'anw sa yan ye musoya ye u b'u dayirimɛ ɲini an fana b'an dayirimɛ de ɲini don min Isa bɛna mairiya ɲini an ka Seware sugu in kɔnɔ yan a ma dogo an na yan Seware sugu kɔnɔ a nana mairiya ɲini yan don min a ma dogo mɔgɔ si la yan don an bɛɛ bɔra a don a ma dɔrɔmɛ d'a ma a ma tanga d'a ma ko n'ale kɛra mairiya a bi sugu la a b'an dɛmɛ a bi musow dɛmɛ a b'an bɛɛ dɛmɛ a bi cɛw dɛmɛ sugu in kɔnɔ yan a kɛra yan nɔ an ma y'an ɲɛ yɛrɛ la an ka sugu yɛrɛ jɛnina anw t'a dɔn ko maire bɛ yen an ka sugu jɛnina an ka nafolo bɛɛ jɛnina ne yɛrɛ tɛ baara kɛ a ka kɛ san 2 ye bi o musow bɛ sugu kɔnɔ a ka ca bi Isa m'a kɔfilɛ mɔgɔ si la yan o tuma anw t'a dɔn maire an ka sira t'a la an mago t'a la n'a kɛra yen cogo min a ka d'anw yɛrɛ ye ni tun bɛ tali kɛ Sevare musolakaw la u y'a fɔ cogo min na ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye parti sadi ɲɛma Umaru Mariko ale tun minɛna bolobɔla a kan na a ka kiri kɔni bolodalen bɛ ka bila ka février kalo tile 15 natɔ ma kɔnɔ min bɛ tali kɛ sigida 4nan procureur n'o bɛ tali kɛ Ture la ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ Umaru Mariko minɛni ko la fo ka taa se Mohamed Ali Bacili a da ser'o ma k'o taara sɔrɔ baara in kɔni banna pewu an ka Ture lamɛn Dr Umaru Mariko minɛna parce que kumakan dɔw de bɔra a fɛ kumakan minnu kɔnɔna la nɛninijugu dɔw bɛ yen quoi an y'a minɛ o de kama nɛnini lo communication privée dan ye a ka to ne fila ni ɲɔgɔn cɛ mais n'a bɔra o cadre kɔnɔ k'a retrouver bɔlɔlɔ sanfɛ o tɛ privé bilen tuguni dɛ quand tu prends la législation sur la cybercriminalité article 21 t'a fɔ ko privé public o ayi ale ko injure min kɛra nɛnini min kɛra via un système d'information ou de communication c'est-à-dire que o bɛ se ka kɛ messenger ye o bɛ se ka kɛ WhatsApp ye o bɛ se ka kɛ Imo ye o bɛ se ka kɛ
ou c'est que téléphone ti et dans a kana retrouver bolo sans fait, c'est-à-dire sur l'espace public. Na retrouver sur l'espace public, c'est photo ko privé do, te privé tout non. Ça matata, il a messagerie privée la kana, ke nyangi akama. Aya astro bolo sans fait. Le docteur Oumar Mariko, c'est-à-dire que a commandé a kokadio bekore, mais c'est pas n'importe qui au Mali quoi. Mo ba do quoi. O mo baya bora a reka ke wale de la mi ke jamana ni kono yani biche. Donc comment be comment na bora le da atise ka ben tu vois chez là. C'est-à-dire ate ben déjà encore plus na bora mo dan mo miya aller ka gradi niveau quoi. Mais pour autant, il n'est pas au-dessus de la loi. Je fais jamais la cobette devant un ministre. Tu suis sûr que tu as un ministre qui fait pour qu'il nomme un toque. Au ministre Tino, au ancien ministre Tino, même si c'est non, jamais. On ne peut pas faire pourquoi? Ne peut pas barraquer de que ni à donc faut que m'sega à Joro Mifa, ino Joro Dian. Ni fan ni ban ni double la réseau social ka befuse à bedema. Befuse qui hakilata faut kasoro 150 quoi, 150 qui fan ni barkaneni. À quel moment ils drôle? Mais je vois pas en fait, ce sont pas des anciens ministres qui étaient à la barre là, c'était des avocats. Point. En fait, je sais pas parce que j'ai pas encore vu le dossier. Depuis Nema dossier là. Je sais quand même que Maître Konaté est régulièrement considéré dans le dossier. Ça j'ai vu ça. Malik, je sais la veille de l'audience, Malik n'en a fait un justement par rapport au dossier et tout. Mais j'ai vu Batili. Batili, je l'ai vu dans une vidéo. Il disait, mais c'est pas possible, il faut qu'on gagne un pardon. Mais Batili n'est pas dans le dossier. D'ailleurs, Batili est bien à quoi, mais votre kokumbana. Nitme talige communicateur procureur Touré là. Ni kuma kan sen fɛ a da sera Bacili tɔgɔla kuma dɔw ma a y'a yira ko Bacili delila k'ale suspend ka ye kunungo Bacili bɔra ni ka jaabi kɛ o kuma na an ka Mohamed Ali Bacili lamɛn. Kuma in bɛ na yɛlɛ a k'a ka dossier dayɛlɛ a bɛ ne ka lettre de constitution ɲa donc n'a ye min fɔ tan n bɛ yɛlɛ o la parce que n b'a fɔ est-ce que nin b'a ka dossier dɔn parce que ne ka lettre b'a kɔnɔ. Maître Mariam Jawara ye ne wele ka digi Umar bɛɛ kan na o y'a sɔrɔ man kɛnɛ n ko a ma n ko n bɛ fara i kan Maître Mariam n ye mɔgɔ bila o yɔrɔ bɛɛ la a kabira ka dossier taara tribunal la o ye n ka lettre constitution don ka digi Umar ka dossier ta tuma donc avocat caman b'a la ni ye ne yɛrɛ ɲininka ne ka jate la o nana fara ne kan mais donc n bɛ se komi ka tribunal la ne ni Mariam Jawara kumana kabiri 7 heures ma se a ko n ma bɔ e ka taa chambre d'accusation na anw bɛ taa communicat la k'a jaabi ka tɛmɛ ni kumakanw ne taara n bɛ Umar ka avocat la kabi ni ma i ko k'i tɛ tiɲɛ fɛ i bɛ se ka taa baga mɔgɔ wɛrɛ Touré b'a ka suspension mun fɔ Mali Kulubali ma sa ne ma sa wa dossier bɛ yen dati sɛbɛnnen b'u bɛɛ kan Touré bɛ ko mun ɲɛfɔla a y'a sɔrɔ ne Bacili ye avocat de ye avocat n tɛ ministre ye n t'a dɔn n bɛ kɛ ministre ye a bɛ kɛlɛ mun fɔ hali sini n ma kɛlɛ in a ma kɛ ɲɛna n da t'a la n m'a segiya n ma wele a y'a ka kɛlɛ mun fɔ dɛ ne ma wele a la n t'a ɲɛ dɔn a ye kɛlɛ mun fɔ u ye mun fɔ u ko k'a ni dɔ kɛlɛ la juge don u ko a ye marifa bɔ a kama mais ne m'a ka kiiri tigɛ dɛ mais nin bɛɛ b'a ka dossier in de kɔnɔ ne ma wele conseil de discipline na ne ma conseil de discipline wuli a ye na sigi aw ka Touré ka nin kɛta lajɛ a don tɛ ministre ye ne kɔni nana n ye passation kɛ Malik Kulibali fɛ arrêté taara i kun ka taa i ye arrêté mu attaqué i bɛ arrêté ko in fɔ i b'a dɔn i b'a fɔla ni yɔrɔ min ye i tɛ k'a bɛɛ ɲɛfɔ Touré ne b'a f'i ye ni ne de tun bɛ Malik nɔ la don ne tun bɛ ka dossier di tribunal de ma juge ɲɔgɔn k'i juger e bɛ ka mɔgɔ to kaso la manamana ko dɔw la mais e ye nin kɛ e ma taa kaso la o ka marifa bɔ olu de y'a fɔ ne b'a fɔ tiɲɛ don puisque i m'a contesté i bɛ kuma de la bi k'a contesté a bɛ dossier kɔnɔ cogo min i m'a contesté ni conseil de discipline ma sigi ka kuma ni Malik ma sigi ka kuma n y'a kala i ka dossier de kɔnɔ a t'o kɔrɔ lajɛ ban n'o ni kaso min ka kan i b'o dɔn munna i tɛ bɔ k'o fɔ Bacili ye suspend ale t'a kun fɔ i ka vidéo kɔnɔ ko e ye nkalon tigɛ ne ye nkalon da e la a kɛra ne tun ne Touré dossier est-ce que Bacili de ko aw ka statuer Touré ta ka problème kan ne tɛ bi ne tɛ sini ni Touré mun bɛ ne dabali ban e Touré k'i to i ka suspension kɔnɔ i nana ne ma i ko ma a monsieur le ministre suspendra sisan de sera ka n ka courant ni n ka ji san i t'a lajɛ i kan dɛmɛ a don ye chèque bɔ ka d'i ma n'a ma kɛ ten ne su fɔlɔ ka bɛn jahanama Touré i ka suspension e b'a kun dɔn i b'a dɔn ne Bacili tɛ a bɛ ka sariya boli cogo min ni ne ye hakilina di o kan ni n ko o tɛ o de ma diya yɛrɛ y'a mɛn a yɛrɛ ka kuma ko procureur i bɛ sariya de kɔ i t'a ɲini ka diya mɔgɔ ye i t'a ɲini ka goya mɔgɔ ye wa ne Bacili fana bɛ n ka sariya fɔ n t'a ɲini ka diya mɔgɔ ye n t'a ɲini ka goya mɔgɔ ye ne kumana
mariko ka procès de kan kumana mariko minɛ cogo de kan kumana sariya taabolo de kan a ko la ne ma ne n'ale cɛ fɔ m'a fɔ nin bɛ ne ni Ture cɛ ne m'o fɔ e bɔyɔrɔ i furusiyɔrɔ ka bɔ kuma kɔrɔ o bɛna kɛ de nin bɛ ne ni Bacili cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Ali Bacili la yarabi ala k'u bɛɛ kelen ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye dɔgɔfurankɛ kɔnɔna na parti politique tɔn min bɛ n'a wele ko Parena olu ye sigikafɔba dɔ kɛ a kɛnɛ kan u ka secrétaire général n'o bɛ tali kɛ Jigiba Keyita la ale ye kuma min fɔ o filɛ. Anw ma taa jamana lasigi na sabu anw ko nafa foyi t'a la n'an ye dialogue national inclusif kɛ an ko foyi tɛna bɔ a kɔnɔ min t'o ɲɔgɔn ye nka kabini wagati a y'a fɔ dɛ ko he n'u nana fanga na u tamana dugu kɔnɔ ka fanga ta bɔlɔn kɔnɔ u bɛ fɛ ni kekuya baara min ye ka dɔ fara transition kan o sira dɔ ye assise in kɛli ye kabini wagati an ko an t'a la bi an t'a la sini donc a wolola min na fana o banana parce que kabini wagati an ko bɛ fɛ ka assise in kɛ pour que dɔ fara transition ko de kan transition an bɛnna kalo 18 de kan n'o dafala ni min bɔra o bɔra anw ma sɔn ka dɔ fara n'o bɛ an bɛ sigi ka kuma de mɛ o tɛ bɔ kɔfɛ cogo jamana kɔnɔ ka to o fɔ Ghana komi an y'a mɛn cogo min na Maliyɛnw yɛrɛ tun t'a kalan k'a fɔra k'a kɛla san 5 ye donc anw kɔni tɔgɔ t'o la bi an tɔgɔ t'o la sini an ko bɛn tun kɛra kalo 18 de kan kabini siga nana ka fɔ k'o tɛ se ka kɛ an ko bɔn an ka lajara kɛ Maliyɛnw bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ minnu ye concertation nationale kɛ ni an bɛnna ka kalo 18 don an k'a lajɛ tuguni nin fɛn in tɔ ye kalo dɔgɔ anw dun an tɛ se ka élection organiser an b'a kɛ cogo di n'u tun y'an ka kuma lamɛn wagati an tun bɛ sigi ka kuma ka bɛn ko dɔ kan ka to fɔ CEDEAO ye bon ma foyi fɔ Maliyɛnw ye an balila k'a mɛn dɔrɔn ko le 7 novembre u taara Ghana k'a fɔ ko donc anw transition mɔgɔw an kɔni tɛ se ka élection organiser le 27 février zen fana 31 décembre an ye mun mɛn k'u taara fɔ ko san 5 donc olu yɛrɛ bɛ to ka kuma fɔ kɔfɛ de u ti jamanadenw u t'olu considérer o de y'a to an ko ka fɔ min n'u banna ma u b'o de kɛ an de b'i jɛ ka sigi k'a dɔn ala ko tiɲɛ transition kɔni a y'an ta tɛgɛ ma an bɛ se ka labɛn kɛ tuguni ka élection kɛ dɔw b'a fɔ kalo 3 dɔw b'a fɔ kalo 6 dɔw b'a fɔ san 1 an kɔni mana sigi an bɛ bɛn ko dɔ kan o de y'an ka taabolo ye. Secrétaire général Jigiba Keyita kɛnɛ kan Mohamed Yusuf Bacili n'o bɛ tali kɛ Arasibad la ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Depuis les années 60 ka na n ka ɲinini taara bɔ yɔrɔ min kan président Clé min ye san 5 kɛ transition na o ye Musa ye et coup d'état kɛ Modibo la 68 constitution kura sɛbɛnna version 14 mun bɛ premier ministre la bi o munna Musa ka ji la o munna Musa ka miirina la sigikafɔba min fana kɛra assise o ɲɛmɔgɔ tun bɛ mun bolo o fana tun ye Musa ka mɔgɔw ye hasard don wa Musa fana natɔ ko kalo 6 o ye san 23 ye ninnu fana natɔ k'u kali kalo 18 k'u ka san 6 fara kan Choguel dun ko sur France 24 en marge du sommet et de l'Assemblée générale des Nations Unies a ko calendrier min bɔra k'o ye communauté internationale ka calendrier de k'o tɛ Mali ta ye k'olu y'a ɲini ko kun min ye maliyɛnw labɔ i bɛ ka wulili la ko fɔ maliyɛnw ka sigi k'o kun ɲini k'o dɔn ka fura bɔ o la ka sɔrɔ ka chronogramme bɔ ko il faut donner la parole aux Maliens donc ko fɔ ka mɔgɔw lamɛn ko kalafili bɛ kɛ don min na maliyɛnw bɛ taa n'o ni maliyɛnw bɛnna don min kan k'u bɛ taa n'o don ye olu yɛrɛ ko minnu ye maliyɛn ye maliyɛn mun bɛnna ko kalo 32 soit 2 ans et 8 mois jɔn de ye san 5 don jɔ kunda olu to wele jɔnw ye u yɛrɛ ka document dɛ u yɛrɛ ka document ko maliyɛnw ko 32 mois 32 mois c'est 2 ans et 8 mois Diop a été dire 5 ans à la CEDEAO donc jɔn de y'a fɔ Diop ye k'a ka taa Mali wɔkulɔ wa Mali jinɛw komi maliyɛnw ko kalo 32 jɔn de ye san 5 fɔ mais n'u ko ka assise bonya ko ka jamanadenw de bonya ko CEDEAO a y'an bonya CEDEAO a y'an lamɛn aw kana tungu an kunna a y'an fana lamɛn ten o de ye mɔgɔ caman dimi o de ye mɔgɔ caman fɔ a ba la CEDEAO o de ye mɔgɔ caman fɔ a ba la France o de y'a to u ka proposition caman fɔ ko CEDEAO de bɛ ka tuntun k'an tɛ k'a lamɛn an kun tɛ ka di an kɔ an ye Modibo si ye Bulokiba bɛ cɛ tan an Sunjata si ye an lamɛnna sisan an yɛrɛ wulila ko kalo 32 dɔ taara fɔ ko san 5 jɔn ye san 5 don jɔ kun da. Ni tun bɛ tali kɛ Arasibad la ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye Bamakɔ commune 2 kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ zone industrielle la olu sigidalama kɔni bɔra ni ka nisɔngoya kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen n'o ye mairie place ye ko yɔrɔ in kɔni b'olu bolo kabini kumanjan ko nka ko dungo juguya ni yuruguyurugu fɛ ko maa dɔ ye wulikajɔ kɔni ta k'u bɛ n'o yɔrɔ ŋanamu ko in yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka taa n'u ka maire ye kaso la u ka wulikajɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka maire ka labɔ wa u ka yɔrɔ k'a tɛ taa maa si fɛ an k'u ka maa dɔ lamɛn. an bɔ kun tɛ dɔwɛrɛ an sɔnni ka denw de an bɔra parce que binkelen don an ka mairie minɛ ɲinɛ y'a san 25 an ka mairie minɛlen don a la k'a bɔ an ta la mɔgɔ dɔw fɛ logement kelen u ye yan di de ko mairie place de don a dilen mairie place la an ka ɲɛmɔgɔ y'a yira n na k'a fɔ a moyen t'u ye pour le moment ka mairie in jɔ bon a moyen san an ka don famille kɔnɔ an k'a kɛ an y'o kɔrɔbɔ an ma se ka ɲɛ sɔrɔ o la bon an y'a ɲɛfɔ mairie ɲɛna ko bon n'u bɛ se ka na contrat ɲini an ye ka na yɔrɔ jɔ mairie ye contrat dɔ ɲini an ye ka na n'o contrat o contrat de filɛ nin ye bi ka mairie kɛ tan tɔ an yɛrɛ jeunesse tila ka wuli tuguni n k'an bɛ fɛ ka contrat ko ɲɛdɔn contrat ye mun ye an kama an ye baara jɔ fɔlɔ
amo tangono ninna ku wa titiri de be ko yan be olu ga re ko yan dron te mairie place dron te da dame so pla mo ga ta jini plan pla ko be ba le ga titiri kono hectare 2000 do ko be ale kelen ga titiri ambo bobu ne la bi ka ira ga fo ante jena e yan bi ante jena e yan shini ni e yan mine to la ona abga kaburu do ne ni cimetière ya te foye ama mer mine no monsieur vraiment digo ale folo de be muyeni kelege kali komage kamna ko damne fo a se bima ale de ba kelela ko jusqu'à maintenant où est soit transmis dans la communication d'ama amené demain ta blague ne kuntala parce que l'assemblée de le conseil là nous on a en assemblée kuma on va sele espion do katanaï kata di formoma ya la mebi ka so ga amené ka abe wuro jusqu'à maintenant on m'a pla folo en kalega ne do en mer be libéré avec pla wa en oro ate ke foyer ni me place en prendre no biname sarabara ame sarabara zone na dembe prendre no kama americain ni so ga na do wa wuro so na kono ala ndo wuro so na kono ubuka na kum na kelo no fe bi ni tume taliga zone Israel sigidala ma do ga shiria la yarabi ala ga nga jamana basigini ga kulusuma namboray association dokera ka fara gilet vert mo ko lu ko ne wuliga jo ko ne ta ka yira ga fo ko anga terrain sira ko ni ko wuliga jo ko mi ka ta ka nyesho yoro ma ko u fere ma do fe ko kranera no be taliga ba ko meriba ko ma do yoro fere ko yoro mi ka fere dashu bela jelena olu ko ne wuliga jo sugu bela jelen ko ni ke yasa yoro nu kana na fere o ko fe o ya nyete kula wulla ga nso go ya tama do ke yasa ka privatike dama u ka nyama no be taliga Amadou Diallo la anga lame ne to Amadou Diallo ne be communicatif la ne be association dokera la en plus que ne communicatif coordinateur au niveau du gilet vert en plus ne Bamako district qui fait président bon wele te dore anga espace de kodo anga espace be ka jo ama jani espace munu jole parce en prison de do ayira la papier te yoro la soufo be na nga terrain tracé ka jo en prison te dore charaka terrain sira munu kumbe na be foko terrain kun kanga teme depuis des temps de Morvo Keita chara yira ko terrain kun kanga teme ano kataka mande abe damne kulukoro ka teme kulukoro la npe kataka fo mande bo afora te se ka jo ni chara ma yamara di pour que chara ka yamara fene di faut que conseil des ministres de ka ke espace arai nunuka pour que ka bla domaine ka to pereka mais maire do rebeka na dogo la soufela to be na terrain tracé ni yoro munu flene adira million fla do adamne adira polo wa kebeni wa biworo dugu chama che obsega soro chogodi vraiment ante fe manganga wuli autorité ki jo ajoro la papier be ka yira fle tribunal yoro ti u segna tugunu be ka yoro jo tuguni o ma autorité joro be mi vraiment ante fe nga kodo ke mume kololo la se jamana ma aye papier la do fama o fe fama ko kulu reta kala ma ko yoro nbe ka jo bo welete do wore ko munu be dogo la ka se ka bo dogo la parce que mairie district ki ko rebe ka nga yoro di ko ka jo aye ya mairie saisi mairie ko kute pochi kala mala aye wele bla tribunal ma tribunal ki jo ajoro la ni tume talige Amadou Diallo la a farato na tribunal ki jo ajoro la yasa yoro ndu kana na fere chogo ya mununa namboray Tombouctou marabolo dugume na fama go kabara ye ma koni ayira la ko yen labtaliso ko deme kira do ko ne deme ta kanyeshi olu makren la jakulu do olu ko ne deme ta kanyeshi ni docteur Soyma ambulance do yo takaduma jakulu nyema no betaliga Youssouf Albert la anga lame depuis Sandamado docteur Soyma koron fait a chaman be ibita soro ambulance tout bolo moto tout bolo men beta mo ta yoro la katano yoro la nana e fana mo chaman be ibita soro handicap bula moyen te meno donc ne hakila aya soro ka foko deme kanga nyemi ka lase mo meno ma c'était meno ani docteur Soyma be barake meno te meno bolo association FFMB mi koron fe mo meno be je fa refe u ka se ku tege di nyoma ka deme do koron fe la ma fen chaman be min ba manke sirate docteur So nyaramante ani docteur So be ibaye moyen be tubulu ka sababu ke galaya yaran be jamana be ka se ko ke ma fana ka fara jamana ka doke pour que angaro ka se ka développer yarabi ala go do mine be ka fara se ka fara nyonga ka se ka wuliga joko ne taka bulende nyeshi fasoma yasa faso be se ka tanye chogo munna namboray jakulu lo koni farala nyonka ka wuliga joko ne ta ko sira ka jan anga wuli Mali olu koni wuliga joko ne ta ka foko mutaka tali ko lu koni nyabo la toko mununa ko hakilina nyumbo la ko dungo jugane yuru ko kelel damna anga jamana konnana ko mutaka tali ka ya ka baro bela jelenke ko yuru maye anona
k'u kɔni bɛ dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin ale ma u ka jɛkulu ɲɛmaa ye Musa Jara y'a min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Musa, n jamu ye Jara, caman bɛ don a cɛkɛ la. Bi lajɛ a bɛ bila Muntaka ka wale ɲuman dɔ min a y'a kɛ jamana ye ka tɛmɛ, bi lajɛ bɛ bila hukumu kɔnɔna na de. An ka laɲini an y'a ye an ye ɲininiw kɛ k'a ye Muntaka ka parcours kɔnɔna na a ma jamana miskarati jarati dun. A ye baara kɛ danbe ni hɔrɔnya de kɔnɔna na. O danbe ni hɔrɔnya kɔnɔna na ka taa 91 la ka na bila bi la o de kosɔn an ka wuli maa minnu bɛ kɛwale ɲuman kɛra an ka wuli k'o soutenir o kɛ maa wɛrɛw fana o ka a ɲɔgɔnna kɛ n'an ma wuli ka maa minnu bɛ kɛwale ɲuman kɛra k'o ka kɛwale ɲuman diya don o la maa wɛrɛw bɛna saliya baara la o de kosɔn an wulila ka nin baara nin kɛ Muntaka ye an b'a jigiya a ka dɔ fara minɛn kan fɔ a ka bɔn o de an y'a ɲini a fɛ a ka kɛ cɛbɔ ye sira ka jan an ka wuli Mali anw b'a soutenir an b'a jukɔrɔma tintin kumakan b'an bolo an b'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ka ɲini ka maa ladiri sugandi maa ladiri bi an bɛ jamana kɔnɔ bi n'i ye opposition ni majorité ta bɛɛ ka bonya bɛ Muntaka kan maa si tɛ tɛna ye k'a ye maa dɔgɔya i tɛna ye ko maa y'a dɔgɔya o de kosɔn an wulila k'a fɔ ko Muntaka ka wuli ka fanga ɲini an b'a soutenir n'Ala ka jɛn ye fanga b'Ala bolo an ko Ala ka fanga di an ni Muntaka ma a ka jamana bɔ nɔgɔ la. Ni tun bɛ tali kɛ sira ka jan an ka wuli Mali ɲɛmɔgɔ la Musa Jara y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma kɛnɛ kan Muntaka Tall yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ ye o filɛ. Nin tɔn in n'o ye sira ka jan a ye wuli Mali ye nin ye ne n'u ka baara kɛ ko fɔlɔ ye ɲɔgɔn fɛ Ala ye maa sariya in kun tɛ u dɔn u wulila u sera an ma u n'u ka ɲɛmɔgɔ a ko an jɛra an bi baara la a mɛnna anw ɲɛ b'e la an b'a la ka i kɔlɔsi lala e ɲɛ tɛ anw na an ka danaya b'i kan an ka bonya b'i kan an ka kanu bɛ i kan an bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ i ka ye a kɛnɛ kan n'i yera kɛnɛ kan anw ye sifinw de ye fɛn minnu kɛra Mali kɔnɔ kabini 90 kana bila bi la e yɛrɛ Muntaka ye jɔn ye ani hakilila jumɛn b'i la i ka dɔ fɔ an ye o la ngu ma nin wele diyara n ye fila bɛ yen n bɛ se ka dɔ fɔ o la kelen bɛ o jaabi tɛ n bolo min jaabi tɛ n bolo e ye jɔn ye ayi muru bɛ fɛn bɛɛ tigɛ ka taa yɛrɛ tigɛ fɛn tɛ ne bolo ka fɔ o la nka mun kɛra fo ka n'a bila bi la n bɛ se ka min sariya n b'o sariya hakilila min bɛ n na n bɛ se ka dɔ fɔ o la yanni kuma ka se ne ma mun kɛra fo ka na se bi la mɔgɔw sɔrɔla minnu ye caman fɔ o la a tɔ kɛra hakilila jumɛn b'i la Mali ko la ne ko man ko ne ka kuma man ca o la a man jan ne hakilila ye fila ye a fɔlɔ ye min ye malidenw an ka kɛ Mali fɛ n'a bɛ fɔ o ma patriotisme an ka kɛ Mali fɛ ko an b'an yɛrɛ fɛ cogo min na i ko an b'an ka dukɔnɔmɔgɔw fɛ cogo min na n'i kɛra fɛn fɛ i bɛ se ka a kuma bɔ i bɛ se ka i yɛrɛ d'a ma a filanan an ka bɛn n'i ye Mali in lajɛ a taa yɔrɔ ka jan dɛ kabini anw yɛrɛ faw bɛ kɛlɛ la indépendance ko la ka na bila mara fɛn fɛn kɛra ka na ta kabini Fili Dabo ni Madu Konatew ka na Modibo Keita la ka na Musa Tarawele la ka na Alpha Omar Konare la ka na Amadou Toumani na ka na Ibrahim Boubacar Keita la ka na Furanjɛ Fanga la minnu kɛra o la a ko ka ca n'an ko an bɛ nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ bi i bɛ ɲuman dɔw tɛmɛ a kɔnɔ i jugumanw fana y'a kɔnɔ n ko an bɛ se k'an sinsin ɲumanw kan cogo jumɛn an ka se ka taa ɲɛfɛ n y'a yira fana k'a fɔ farafarali kuma dɔw bɛ Mali kɔnɔ bi an k'olu to yen k'a fɔ karisa bɛ parti la karisa bɛ société civile la o ye nkalon ye hakilila min kun bɛnna o la n y'o de da kɛnɛ kan bi. Ni tun bɛ tali kɛ Muntaka Tall la a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Niger jamana kan finitigilaka maa 5 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na maa 7 ɲɔgɔn olu joginna kɛra tɛnɛndo marifatigikulu dɔw fɛ Mali ni Niger dantɛ la n'an bɔra an bɛ taga Siri jamana kan État islamique banbagacikulu min sigilen bɛ Siri jamana kan u ni finitigilakaw karila ɲɔgɔn na kɛra sababu ye finitigilaka dɔw bɔnɛna u ni na maa 20 bɔɲɔgɔn finitigilakaw la olu fɛnɛ joginna n'an bɔra an bɛ segin ka na Niger jamana kan kokura ɲɛnaminimafɛn n'o ye dɔrɔku ye o kilo 214 ɲɔgɔn yɛrɛ bolimafɛn dɔ kɔnɔna la n'o ye maire la ka dɔgɔ bolimafɛn waleya in bɛ kɛ kuma min na y'a sɔrɔ maire yɛrɛ n'a ka chauffeur kɛrɛ tun bɛ mobili in kɔnɔna la ni waati in u bɛ finitigilakaw ka bolo ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan ko ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ taa se CFA wari miliyari caman ma n'an bɔra an bɛna Burkina jamana kan Thomas Sankara ka fagali kiiriw baaraw daminɛ la Burkina Faso jamana kan ni waati in na seereya minnu bɛ jamana kɔ ka kɛnɛkɛnɛniya la Europe jamana kan olu minnu ka seereyaw di tɛnɛ nata kiiri in kɛnɛ kan karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun ye Umu Danbele y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen basigi kɛlɛbamanin b'an ka jamana kɔnɔna na Ala k'a ban pewu Ala k'an ka jamana segin a yɛrɛ ma